k'a dɔn k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔso k'o de tɛ corruption kɛyɔrɔ ye. Corruption t'a dɔn bɛna fɔ bamanankan na cogo min na yuruku. Parce que ni an y'a jateminɛ k'a lajɛ maa o maa e bɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ a kɛra dɔgɔtɔrɔso misɛnnin ye o a kɛra cɛmancɛ dɔgɔtɔrɔso ye a kɛra dɔgɔtɔrɔsoba ye o e bɛ sara gouvernement bɛ mɔgɔ dɔw sara fond PPT bɛ dɔw sara projet bɛ dɔw sara association ni dɔgɔtɔrɔso misɛnnin ninnu don i b'a sɔrɔ ASACO yɛrɛ bɛ dɔ sara stagiaires bɛ yen bénévoles bɛ yen internes bɛ yen externes bɛ yen anw yɛrɛw de bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen faamuya e y'a faamuya ni e ko ka corruption kɛlɛ sisan an bɛ taa yɔrɔ jumɛn fɛ sisan anw bɛ taa an yɛrɛ sage-femme ka yɔrɔ la ne bɛ ka kuma an sage-femme ye ne tɛ kuma tɔw ka domaine kan kosɛbɛ ne bɛ kuma domaine min kan o ye anw musow ta ye parce que anw musow de kan k'a kɛlɛ ne ye sage-femme ye ne ko n ko ka corruption kɛlɛ ne kan ka mun de kɛ pour que a bɛ dabila dɔgɔtɔrɔso ni muso nana a ko k'a mago bɛ peseli de la ou bien ne lajɔlen don n t'a dɔn ni garijɛgɛ don ni garijɛgɛ tɛ a bɛ taa musow ka yɔrɔ la n'a taara yen nɔ normalement e kan ka lajɛli kɛ k'a bilasira a kan ka kɛ cogo min na k'i yɛrɛ fɔ a ye i bɛ yan min na e ka baara ye min ye k'o fɔ a ye mais an b'a ye mɔgɔ wɛrɛw minnu yɛrɛ tɛ sage-femme ye olu yɛrɛ bɛ dɔw ta fɔlɔ an k'an pan o kunna an kana se an sage-femme ma ne bɛ fɛ sage-femme yɛrɛw ka sɔrɔ diɲɛ in kɔnɔ minnu bɛ se k'an dɛmɛ nin kɛlɛ in na parce que munna sage-femme ni muso nana sisan an yɛrɛ ye musow bila sa u bɛ frustrer parce que n'u nana an kɛlen bɛ k'a kɛ muso o muso carnet a kan ka di muso bɛɛ ma n'o ye carnet de peseli ye CPN a kan ka di muso bɛɛ ma ne nin bɛ di muso ma sisan an y'a jateminɛ sage-femme minnu bɛ yen sisan nɔ ni muso taara minnu sɔrɔ yen peseli la u bɛ peseli in ta sisan k'a kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a fɔ banabagatɔ in nana olu kelen pe de sɔrɔ yen bi a ye kelen sɔrɔ yen mais i b'a sɔrɔ su in na a bɛ falen mɔgɔ wɛrɛ bɛ na sini sɔgɔma mɔgɔ wɛrɛ bɛ na e bɛ se ka sa bi yɛrɛ u bɛ mun kɛ caman b'a kɛ sisan u bɛ numéro kɛ carnet na sans le consentement de la femme muso m'a fɔ ko ka numéro k'a ka carnet na i b'a sɔrɔ sage-femme yɛrɛ b'a b'u yɛrɛ la ka numéro kɛ carnet kan ça fait sisan ni numéro tɛ banabagatɔ min muso kɔnɔma min ka carnet na sisan a yɛrɛ bɛ tɔɔrɔ a bɛ degun a bɛ frustrer jama na f'u yɛrɛ dama b'a fɔ ɲɔgɔn ye numéro tɛ e ka carnet la dɛ ni numéro t'i ka carnet la sage-femme tɛ n'u mago don i la dɛ o ye tɔgɔ tiɲɛba de anw sage-femme yɔrɔ la ne m'a fɔ ko numéro kana kɛ carnet na mais mɔgɔ kelen o kelen ni banabagatɔ yɛrɛ y'a bɔ a yɛrɛ la muso kɔnɔma y'a bɔ a yɛrɛ la ko karisa numéro kɛ n ka carnet na n bɛ numéro k'i ka carnet na mais ne ka condition de b'o la ne filɛ ne bɛ sara gouvernement fɛ gouvernement bɛ ne sara ça veut dire que ne nakun tɛ yan wari ɲini dɔrɔn ye ne nakun ye yan k'aw ka baara de kɛ gouvernement bɛ ne sara n'a ye n'i diya i bɛ ne ka numéro k'i ka carnet na n'a m'i diya i kana ne ka numéro k'i ka carnet na mais o tɛ ne bali k'e ka peseli kɛ fo k'a ɲa parce que ne bɛ sara mais ni e ye numéro kɛ carnet na parce que musaka de b'a la ale peseli sɔngɔ ani mɔgɔ tɔw ka peseli bɛ kɛ min na i b'a sɔrɔ sisan nɔ dɔgɔtɔrɔso misɛnmaninw na sisan ni peseli bɛ kɛ wari bɛ sara dɔgɔtɔrɔmuso yɛrɛ tɛgɛ kɔnɔ mais dɔgɔtɔrɔsobaw la i b'a sɔrɔ i bɛ tike ta an y'a ye dɔgɔtɔrɔsobaw la i bɛ tike ta ka taa peseli fana kɛ u bɛ tila tuguni ka taa tike sɔngɔ minɛ i la tuguni kɔnɔna na i bɛ sarako 2 kɛ ça c'est pas normal ni a ye tike de ta k'a ka CPN kɛ normalement e man ka wari wɛrɛ minɛ a la kɔnɔna na bilen wari o wari n'o bɛ tɛmɛ e ni a cɛ o kan ka kɛ soit fura bɛ ka feere a ma soit fɛn dɔ bɛ ka kɛ baara wɛrɛ bɛ ka kɛ mais wari kɔni e man k'a peseli kɛ wari e man k'a minɛ a la bilen a ye tike ta déjà ka ban dɔgɔtɔrɔso misɛnnin n'i y'o lajɛ i b'a sɔrɔ peseli bɛ di tɛgɛ la ne bɛ misaliya ta ne bɛ CESCOM de la ne b'o CESCOM min na sisan nɔ peseli ye 100 ye e tɛ mɔgɔ bolo i bɛ peseli di 100 o 100 ye jumɛn ye ko gansɔngɔ parce que fɔlɔ wagati tun ka nɔgɔn u tun bɛ nin peseli ko in ni an ko k'an bɛ 100 in yɛrɛ fɔ 100 in yera depuis ɲɛgɛnɛ jeni de la depuis fɛtɛrɛba o mɛnna
olu kɛra depuis an ka dɔgɔtɔrɔya daminɛ a bɛ fɔ ko ka ɲɛgɛnɛ jeni e y'a ye 100 in nana o cogo de la 100 in bɔr'o la fo ka n'a kɛ bi gansɔngɔ ye k'a kɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ tun bɛ gan di mais a bɛɛ la ta anw sage-femme bi an ka 100 minɛ gansɔngɔ minɛ tuguni i y'a ye maintenant a bɔr'o la sisan n'i bɛ muso min ta sisan muso min nana sa k'e ka numéro k'a ka carnet na i ka peselikɛ wari ni 200 de don i b'a fɔ a ye karisa i ko n ka numéro k'a la ni n ye numéro k'a kan o b'a jira k'a fɔ k'i bɛ ne yɛrɛ de bolo ni fɛn o fɛn ye tɔɔrɔ e bɛ ne wele ni e bɛna peseli la e bɛ ne wele ni e bɛna jiginni na e bɛ ne wele normalement e kan ka déplacer hali n'a ye numéro kɛ carnet kan e kan ka déplacer ka taga muso la jigin parce que a y'a ka danaya ta k'a da e kan a ko a b'e de nɔfɛ sage-femme ya ye e ko ko e ye numéro k'a kan a haramayɔrɔ ye jumɛn ye e ye numéro kɛ muso ka carnet sanfɛ i m'a ɲɛfɔ a ye k'a fɔ e b'a ka peseli kɛ wari la a ka peseli o ye e bolo 200 ou bien 400 i kan k'a fɔ a ye a ka sɔn a ma a kana sɔn a ma i b'a ɲɛfɔ a ye n'i y'a ɲɛfɔ a ye ni a sɔnn'o ma i b'a fɔ o t'a la dɛ i jiginni don jiginni wari de ye nin ye dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso ka sariya e b'o de f'a ye furasɔngɔ ye nin ye jiginni wari ye nin ye mais ni e ye ne ta sage-femme ya la ne ka nin wari hakɛ de b'a sanfɛ dɔgɔtɔrɔmuso a se bɛ n ye a se tɛ n ye n'a se t'a ye a fɔ ne bɛ sara gouvernement de fɛ n'a se t'i ye a se t'i cɛ ye n'i ye n sɔrɔ yan don o don n b'i ka peseli kɛ parce que ne bɛ sara gouvernement fɛ mais n tɛ numéro kɛ carnet sanfɛ n'i ma fɛn o fɛn faamu bana fɛn o fɛn ye degun e bɛ segin ka na k'a daminɛ sɔgɔma fo ka se 14 heures ma parce que généralement gardiw bɛ yɛlɛ 14 heures k'a daminɛ sɔgɔma fo ka se 14 heures ma e bɛ ne sɔrɔ yan ou bien i bɛ mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ yan min b'i ka baara kɛ haramu t'o kɔnɔ mais ne ye mun ye ni ne yɛrɛ ka kɛlɛ base b'o o sanfɛ o de ye numéro bɛ kɛ carnet sanfɛ u b'i nɛgɛn k'a f'i ye ko ne bɛ yan nɔ de an dɔgɔtɔrɔso la u bɛ numéro ni sɛbɛn ka d'i ma papier la i na o na peseli la i ka to k'an wele muso fana b'a fɔ ko a bɛ na u bɛ peseli 1 kɛ u b'o sɛbɛn u bɛ 2 kɛ u b'o sɛbɛn u bɛ 3 kɛ maa si ka peseli t'a kɔnɔ ni e yɛrɛ tɛ a b'e de wele a bɛ na jiginni don sisan u ka wari de b'a sanfɛ misaliya la ne bɛ misaliya ta 2000 o ye dɔw ta ye u bɛɛ bɛnnen don a la sage-femme bɛɛ bɛnnen don a la presque u ka wari b'a sanfɛ u bɛ na dɔrɔn u bɛ sin ka wari sina in fɔ u bɛ jiginni u b'a fɔ taa fura san ka na n'i taara fura san ka na u bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko jiginni wari ko ye nin hakɛ in ye n bɛ misaliya ta k'a kɛ 4000 ye sisan 4000 sage-femme mana e lajigin a mi e jigin e ye 4000 sara u b'a fɔ dɔgɔtɔrɔso ta ye 2000 ye sage-femme dalen b'a ka so sunɔgɔ la a ta ye 2000 ye ni e ma wari in minɛ ni e ma 2000 in minɛ kɛlɛ kun bɛɛ filɛ u bɛ kɛlɛ ni dugu jɛra ko munna k'e m'u ka 2000 minɛ jɔn ye haramu dun o kɛlen komi walijanɛmɛ de i ma wari dun e ye haramu minɛ ka bila a tigi ɲɛ n'i nana ne kɔni sɔrɔ yan ne b'a f'i ye u ko ne ka kuma ka ca ne dun ka kuma ne b'a dɔn ne ka kuma man ca ne bɛ kuma fɛn min na ne bɛ tiɲɛ de fɛ tiɲɛ ne m'a fɔ k'a fɔ n tɛ wari minɛ ne bɛ wari minɛ mais ne bɛ wari o wari minɛ ka don n kɔnɔ ne b'a dɔn a kuma a jɛlen don namara kelen a t'a la namara t'a la n'i ko ne ka numéro kɛ carnet la n b'a fɔ n ye numéro k'a la n ka peseli ye nin hakɛ in ye n ka jiginni ye nin ye n'i ɲuman jiginna i kan ka na min di yan n b'o f'i ye n'i man ka na fɛn yɛrɛ di yan ne b'a f'i ye ne t'i n yɛrɛ fɔ n'i y'o fɔ sisan k'an ta fɔ u b'a fɔ ko n bɛ ka publicité de kɛ ko n bɛ fɛ mɔgɔw ka na n fɛ yen k'o de y'a to ko n bɛ ka publicité kɛ n t'i n ta fɔ mais généralement ne b'o de f'i ye ni n ye walimɔgɔ wɛrɛ ka numéro y'i ka carnet sanfɛ parce que ne bɛ yɔrɔ min na a bɛ ten de femme bɛɛ bɛ nin ka na tila muso bɛɛ bɛ nin ka na tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ça fait ni maa min ye fantan ye place t'e la an bɛ fɛ o de ka kɛlɛ ka bɔ yen an b'a ɲini an balimamusow fɛ ni e nana dɔgɔtɔrɔso la ni e ko de ko ka numéro k'i ka carnet sanfɛ e b'a fɔ de dɔgɔtɔrɔ e ka hakɛ ye jumɛn ni numéro kɛra carnet sanfɛ e ka musaka ye jumɛn a b'a ka musaka f'i ye a ka peseli bɛ kɛ cogo min na a b'o f'i ye wari min bɛ sara a b'o f'i ye ni jiginni don b'a sɔrɔ yan a b'a f'i ye i bɛ ne sɔrɔ yan o i tɛ ne sɔrɔ yan
n'o bɛnn'i ma i b'a fɔ k'a ka numéro k'i ka carnet sanfɛ n'i jiginna i b'a ka wari sara wa ne bɛ ten de n'i nana n b'a fɔ numéro filɛ i ka carnet sanfɛ est ce que dɔgɔtɔrɔmuso in y'a f'i ye ko nin wari hakɛ in b'ale ka wari sanfɛ ya n'i ko k'a m'a f'i ye ne t'a minɛ n'i ko k'i y'a f'i ye n b'a fɔ wa a ka wari sara parce que e ko k'a y'a f'i ye e sɔnn'a ma aw bɛnn'a kan aw ye kuma in faamuya ne bɛ fɛ o ɲɔgɔnna ka bɔ yen o ye kelen ye n'an bɔra o carnet ko la an bɛna confidentialité la dɔgɔtɔrɔso dabɔra mɔgɔw gindo marali de kama a ma dabɔ mɔgɔw gindo ka bɔ kɛnɛmana na anw bɛ baden de dilan yan anw bɛ furu min dilan yan mɔgɔ t'a dɔn ne kɔni sigilen ne b'a dɔn ne bɛ se ka heure 4 heure 5 kɛ n ka so n yɛrɛ bɛ crédit ta n bɛ cɛ dɔw sensibiliser n bɛ muso dɔw sensibiliser furu a kana sa c'est dû à la confidentialité parce que i b'a sɔrɔ problème ba de bɛ hali ne sigilen bɛ bi dɔrɔn dɔ ye ne wele téléphone na a ko tanti ne k'an ka mun dun problème bɛ ne ni n buramuso ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ni mɔgɔkɛw ni ɲɔgɔn cɛ maintenant cɛ ti wari di yan ne ka dumuni dun e dun m'a f'a ye k'a fɔ n k'an ka min ni min dun n ko ne hakili la ne y'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna n k'o ti pan ne kunna diɲɛ na n'i nana i k'an ka fɛn min dun n'an b'a fɔ o ma ko consiline n'an b'a fɔ o ma ko alimentation supplémentaire ne ti ɲinɛ a kɔ ne b'a fɔ e k'an ka nin dumuni de dun sɛfan balabalalen ka ɲi farafin sɔ ka ɲi tubabu sɔ ka ɲi o ye fantantaw de an ti faamata fɔ mɔgɔ ye an b'a fɔ yiridenw ka ɲi an b'a fɔ jimafɛnw ka ɲi e yɛrɛ sera k'i ka jus dilan o e ye nemurubaden kelen sɔrɔ i ye pomme den kelen sɔrɔ ne b'a fɔ nin cogo la wa ne y'a fɔ ne dalen b'a la ne y'a fɔ mais n'a ma fɔ komi i ni cɛ bɛna segin ka na pour que a kana dɔn k'a fɔ ko e de ye ne wele k'a fɔ ne ye ko ne ka nin yɔrɔ masina in fɔ sisan an b'a bila ka peseli wɛrɛ kɔnɔ n'aw nana ɲɔgɔn fɛ ne bɛ segin a kan n b'a fɔ k'a ɲa mais bɛnbaliya min bɛ e ni buramuso ni ɲɔgɔn cɛ ne b'a fɔ dɔ bɛ buranw na mais belebele bɛ aw yɛrɛw la o k'an ka dilan cogo min na ne y'o de fɔ n ko e dɛsɛra k'i ba mara wa n'i ma dɛsɛ k'i ba mara dɔrɔn i tɛ dɛsɛ ka walita mara e bɛ tobili kɛ don o don a ɲininka karisa e bɛ mun de fɛ bi n'i y'a ɲininka hali n'a sɔrɔ i cɛ t'o fɛ i b'o tobi i b'a fɔ cɛ ye k'a k'a dun ko ba de ko k'a tobi o la ale n'a ba bɛ to ka kuma e bɛ sen bɔ a la kuma la surunya la anw bɛ solution ɲini ka na o ça c'est dû à la confidentialité a y'o yɔrɔ faamu ni an nana yɔrɔ dɔ la numéro du carnet n y'o fɔ ka ban le droit des patients patient kelen o kelen n'i donna dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ e kan k'i ka droit dɔn i kan k'a dɔn k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔw bɛ dɔgɔtɔrɔso la e de kama e man k'a bila i kun na k'a fɔ ne nana minnu fɛ yen duloki belebeleba b'u kana sanu b'u tulo la duloki belebeleba b'u la e de y'a san ka d'u ma n'u m'o dɔn dɔrɔn i b'u hakili lajigin o la mais i kana kɛ ni kɛlɛ ye kɛlɛ tɛ foyi ɲa i mago bɛ dɔgɔtɔrɔ min na dɛ karisa e de bɛ ne ka peseli kɛ wa numéro tɛ kɛ ne ka carnet sanfɛ parce que a se tɛ ne cɛ ye ni a banna k'i ka peseli k'a fɔ k'a t'i ka peseli kɛ f'ale ka numéro de kɛ a sanfɛ e kan ka se yɔrɔ jumɛn e kan ka se dɔgɔtɔrɔso ɲɛmɔgɔ fɛ yen pour que u k'a tigi masina k'a bilasira a k'a dɔn k'a fɔ k'a nakun tɛ wariko ye a nakun ye banabagatɔ de ko ye ni an bɔr'o la le statut des personnels normalement dɔgɔtɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan k'a ka statut dɔn dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ maladi kan ka dɔgɔtɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka cogoya dɔn e nana planning la planning n'i y'a ye a bɛ ka problème caman se mɔgɔw ma bi ni mɔgɔw bɛ ka ban dɔgɔtɔrɔso la kun de b'a la parce que wari de b'a la o ni wari t'a la dɔrɔn problème t'a la hali jiginni wari de b'a la o ni wari t'a la a tɛ kɛ problème ye peseli wari de b'a la ni wari t'a la a tɛ kɛ problème ye ni an sera ko kuncɛyɔrɔ la o solution kan ka dilan cogo min na o bɛ gouvernement bolo ne b'a dɔn ne bɛ n'o da se o yɔrɔ ma an bɛ yɔrɔ min na n'a fɔra ko statut muso n'i nana dɔgɔtɔrɔso la e kan k'a ɲininka a ɲini k'a dɔn e bɛna baara kɛ dɔgɔtɔrɔ min fɛ est ce que o de ye ka fɛn baarabaga ye wa parce que n'e m'a dɔn k'a fɔ k'e ka baara baarabaga de ye nin dɔgɔtɔrɔ sina in ye a bɛna wari de b'e kun k'e dun e mago tɛ ɲa e taasira dɔnnen tɛ a bɛna tila k'e bila de tuguni ka taga yɔrɔ wɛrɛ tuguni o b'a sɔrɔ e bolo banna o y'an dɔgɔtɔrɔw de ka baara ye c'est pour cela que banabagatɔ kelen o kelen kan k'a dɔn
ni e kɔnɔma de don e nana dɔgɔtɔrɔso la kalo tɛmɛni kan o e kɔnɔma de don e kan k'a dɔn ko n kan ka taa sage-femme ka yɔrɔ la ni dɔgɔtɔrɔsoba don e kan ka taa gynécologue ka yɔrɔ la mais mɔgɔ bɛ normalement ni se t'i ye ou bien se bi maa min ye i man ka pan dɔgɔtɔrɔso misɛnnin kunna o ka taa dɔgɔtɔrɔsoba la o mais n'i y'a ye maaw bi pan dɔgɔtɔrɔso misɛnnin kunna ka taa dɔgɔtɔrɔsoba la kun de fɛnɛ b'o la o ko parce que k'u ti kunbɛn ka ɲa k'an ka den faga cayara k'an ti mɔgɔ kunbɛn ka ɲa k'an bi den sɛgɛnnenw bɔ ka d'u ma sage-femme nin kelen nin yɔrɔ kelen bɛ ka ne dimi ne ka dɔgɔtɔrɔya daminɛ ka na se bi ma ne b'a fɔ a bi san 24 bɔ yɛrɛfɔ tɛ ne ye baara kɛ dɔgɔtɔrɔso caman na n y'a kɛ fitinin na n y'a kɛ belebeleba la n y'a kɛ cɛmancɛ la mais an dɔgɔtɔrɔw k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ nakun tɛ muso kɔnɔma bɛɛ nakun tɛ dɔgɔtɔrɔso la ka jigin i b'a sɔrɔ dɔ nana a bɛ se ka jigin dɔ tɛ se ka jigin mais fo banabagatɔ e k'a dɔn i jiginna wo e opérela wo a bɛɛ ye jiginni de munna e ɲuman ka bɔ den ɲuman ka bɔ ba ɲuman ka bɔ den ni bana kana bɔ ni dɔgɔtɔrɔmuso a bɛ se baara la a b'a ka baara dɔn dɛ i taara a gɛlɛyara cogo cogo a b'i lajigin c'est pas bon c'est pas normal o ti ɲuman yɛrɛ ye parce que limite de bɛ bɛɛ la limite kɔrɔ bamanankan na dan bi bɛɛ la ni e ma se ka min na jigin normalement ni min ma jigin e b'a bila ka taa ɲɛfɛ de n'a kan ka opérer a bɛ opérer de den kana sɛgɛn e ye muso lajigin a tɛ se ka jigin e y'a forcer k'a lajigin i y'a den bɔ i y'a kɛ amalgame ye ka d'a ma ou bien i y'a kɛ fiɲɛtɔ ye ka d'a ma i ye problème lase jiginni bɛɛ bɛ yen bɛɛ tɛ ko den bi bɔ k'a bɛ ɲa dɔ bɛ se ka bɔ a bolo bɔra a minɛn kɔnɔ ou bien a kolo yankarila olu tɛ gɛlɛma ye o jiginni dɔw yɛrɛ la n'an y'a ye parce que i b'a sɔrɔ den yɛrɛ engagera kunkolo engagera mais i b'a sɔrɔ den yɛrɛ k'a daminɛ kamankun na ka jigin o yɔrɔ ka bon o bɔli o bi balan n'o balanna dɔgɔtɔrɔ bi fɛɛrɛ caman de kɛ den bɛ se ka bɔ cogo min na ni den ma bɔ a b'a ɲini yɛrɛ ka nin kolo in kari pour que den bɛ se ka bɔ a kana sa an b'o fɔ k'o bɔ kuma na an m'a fɔ fɛnɛ k'a fɔ ko ni den bɛɛ jiginna fɛnɛ ni jiginni gɛlɛya ma gɛlɛya den bɔra a balola ou bien a sara ou bien a sɛgɛnna k'a bɛɛ ye dɔgɔtɔrɔ nɔ ye caman tɛ dɔgɔtɔrɔ nɔ ye n'an ko k'an bɛ don o bakuru kɔnɔ o ka ca parce que depuis den dilanyɔrɔ dɔw bi tiɲɛ o de y'a to an y'a fɔ depuis a daminɛ na n'i nana dɔgɔtɔrɔso la depuis e kɔnɔma don kalo 1 e man ka taa yɔrɔ la i man ka taa yɔrɔ min na n'i y'a mɛn i ye fura ta fura ye yɛlɛma don i den na i ye malformation sɔrɔ n'a bɛ fɔ ko den wolola tiɲɛni bɔra a fari la a kɛra fura ye ou bien a kɛra farafin fura ye e ma se dɔgɔtɔrɔw ma i ma se sage-femme ma ou bien i ma se gynécologue ma ou bien i ma se infirmière obstétricienne ma n'i sera minnu ka baara ye jiginni ni kɔnɔmaya ye i bɛ danfara sɔrɔ a la i b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛni tɛna sɔrɔ o yɔrɔ la minnu fana bɛ yen nɔ n'u bɛ farafin fura de di muso kɔnɔma ma ka fura di pour que kɔnɔ ka se fura bɛɛ tɛ taa kɔnɔbara daminɛ fura yɛrɛ man ka taa fura min bɛ taa a fura dama dɔɔnin don parce que a bɛ na ni tiɲɛni ye den bɛ dilan kalo 3 fɔlɔ de kɔnɔ a kɛlen komi den b'a ka usine kɔnɔ a bɛ ka dilan dɔɔnin dɔɔnin kunkolo bɛ ka dilan sen bɛ ka dilan bolo bɛ ka dilan o de y'a to an y'a fɔ muso kelen o kelen ne bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la i k'i ka statut dɔn i k'a dɔn k'a fɔ i ka dɔgɔtɔrɔw ka statut dɔn k'a dɔn nin dɔgɔtɔrɔ de ka baara bɛnnen don nin ma an ye planning ta fɔ an m'a tɔ lase dɔw bɛ taa planning la u b'a sɔrɔ alimɛtini u tɛ s'a donni na koyi u y'u jɔ de u ka baara tɛ u y'u jɔ cogo dɔrɔn k'a don cogo lajɛ u b'a ta ten k'a fili muso tɛgɛ kɔnɔ dɔw bɛ taa sogobu la dɔw yɛrɛ tɛ taa ka ɲa dɔw ye kala 1 ye dɔw ye kala 2 ye kunun kɔrɔ dɔ ye ne wele fo dugu dɔ a bɛ fɔ Moti a ye ne wele tanti ne ka alimɛtini donna a don nana sɔrɔ e tɛ yen dɔ ye n ka alimɛtini don a tigi ko san 5 alimɛtini u y'a bɔ u ye kisɛ 1 de ye kisɛ 1 ne ko n ko kɔni gɛlɛyara dɔɔnin ne bɛ ka arajo de kɛ n tɛgɛ la sisan k'a lajɛ n'a sɔrɔ alimɛtini tɔ bɛ n tɛgɛ kɔnɔ n'a tɔ tɛ n tɛgɛ kɔnɔ yɔrɔ baara gɛlɛyara dɛ muso bɛ mun miiri ni alimɛtini tɔ kelen in ma ye parce que fo dɔgɔtɔrɔ k'a dɔn fɔlɔ k'a fɔ ni e taara sage-femme fɛ yen sage-femme bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko alimɛtini ye sugu 2 ye ko sugu 1 bɛ yen sugu 2 bɛ yen san 3 ta bɛ yen san 5 ta bɛ yen mais e taara sisan nɔ dɔw fɛ yen i b'a sɔrɔ
cɛw de don u y'a kalan dɔrɔn k'a fɔ ko planning ye nin ye dɔrɔn e nana dɔrɔn e ko alimɛtini san 1 ta de b'u bolo e dun ko san 5 ta o bɛ sin ka dɔ don i tɛgɛ la sans préciser a tɛ ɲɛfɔ i ye k'a fɔ a ɲɛ san 3 ta de don o de tun bɛ n bolo ne y'o de kɛ k'a tigi jaabi n'a bɛ se ka ko ye a bɛ se ka kɛ fɛnɛ kisɛ kelen don ni anw sage-femme n'an y'a bɔ komi e m'a bɔ ne fɛ yen sinon n'a sɔrɔ a tun bɔra sage-femme fɛ yen depuis a yɔrɔ la i b'a ɲininka kisɛ kelen kisɛ o ni kisɛ fila kisɛ o kisɛw tɛ kelen ye mun ne delila k'o dɔ sɔrɔ yan n y'a ye muso ko kisɛ kelen de b'ale tɛgɛ kɔnɔ bilayi ne ye kisɛ kelen ye bɔra ne ko nin tɛ kisɛ kelen alimɛtini ye nin ye kisɛ fila ye o kɔrɔ kelen b'i tɛgɛ kɔnɔ a don fo muso bɛ sin ka na ɲanamini ne ye kirina wɛrɛ k'a la ne ye n jija ka kelen dɔ in ɲini fo k'a bɔ sogobu kɔnɔ n y'a filanan bɔ yɔrɔ min na n y'a yira a la n'a muso bɛ yen n'a y'a lamɛn don o don a bɛ kɛ témoin dɔ y'a don o de y'a to muso i kan k'i ta yɔrɔ dɔn i nana dɔgɔtɔrɔso la a ɲini k'a dɔn n kan ka taa yɔrɔ jumɛn ne den man kɛnɛ ne bɛ taa pédiatrie la ne muso man kɛnɛ n muso kɔnɔma don a kan ka taa gynéco la ayi o bana tɛ dɛ bana wɛrɛ de don a kan ka taa yɔrɔ min na a bɛ taa n kolo de karila i kan ka taa kolo furakɛ yɔrɔ la ne hakili la o de bɛ fisaya banabagatɔw ma kosɛbɛ n'i y'a jate minɛ sariyaw la dɔgɔtɔrɔso a bɛɛ n'a a jiginni wari don dɔgɔtɔrɔso misɛnnin n'a fɔra o ma ko asako olu jiginni wari man ca koyi o cayalenba i bɛ taa sɔrɔ o fura n'a a jiginni wari a cayalenba tɛ tɛmɛ 3,200 kan a cayalen o ye ne bɛ dɔgɔtɔrɔso min na i b'a sɔrɔ o jiginni wari cayalenba 2,000 o ye jiginni wari ye furasɔngɔ o ye 1,200 mais jogini t'a la n'a fɔra ko furasɔngɔ o ye jiginni fura simple ye n'i nana wolonugu da jalen don pikiri min bɛ kɛ ga stérile min bɛ don mɔgɔ tɛgɛ la ka jiginni kɛ n'i jiginna i kan ka furakisɛ min ta pikiri min kan ka kɛ den na u bɛ fɛn min kɛ ka den bara minɛ o cayalen ye 1,200 ye mais n'i joginni o b'a dan ma parce que furaw b'o la fili bɛ kɛ ka kalali kɛ olu b'o la mais o cayara cogo o cogo o man ka tɛmɛ 1,000 ɲɔgɔnna kan n'a cayara kosɛbɛ i n'a fɔ n'u ye fura sɛbɛn ka d'i ma 1,000 2,000 ɲɔgɔnna an ka ko ye fura bɛɛ sɛbɛnna ka d'e ma e taara i ka fili san ka na dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ u ye kalali kɛ u ye dɔgɔtɔrɔso ka hakɛ bi kan i kan ka wari min sara a cayara cogo cogo a man ka tɛmɛ 2,000 kan sinon 1,000 dɔgɔtɔrɔso misɛnninw b'a fɔ ko 1,000 u bɛ kalali kɛ k'a ban k'a ɲa 1,000 e y'o faamu n'i ye camancɛ dɔgɔtɔrɔsow ta normalement n'i muso jiginna e m'an ka wari di i bɛ taa ɲininkali de kɛ donda la jiginni wari ye joli ye i b'a sara yen wari foyi man ka sara salle d'accouchement kɔnɔ jiginni kɔfɛ parce que an y'a ye dɔgɔtɔrɔw sɔrɔla k'o sɛbɛntiya mais u bɛ siran k'u sigi jabara la k'a fɔ k'a kuma fɔ mais ne b'a fɔ dɛ u ko n'i bɛ AMO la k'e ye baaraba de sɔrɔ o de ye AMO yɛrɛ baara gɛlɛya ni e bɛ AMO la sa e bɛ na ko n nana ni muso ye ka jigin normalement dɔgɔtɔrɔmuso e man ka foyi den kelen sɛbɛn muso kun fura fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ jiginni na a bɛɛ bɛ AMO la a bɛɛ bɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ a bɛ fɔ o furaw ma ko DCI o de fura da ka nɔgɔn i kan k'o de sɛbɛn a kun a bɛ taa san da la ka na i b'a ka lajɛli kɛ n'a ye k'a ka jiginni kɛ n'a ye ni jiginni teliyara armoire bɛ dɔgɔtɔrɔso caman na a bɛ fɔ ko armoire d'urgence e bɛ se k'o ta o ka muso lajɛ jiginni teliyara i bolo ni den bɔra o tɛ hɛrɛ ye a kɔni man d'an ye mais o bɛɛ ka fisa i na den kɔni minɛ i n'a ka furaw sɛbɛn a kun a kan ka fura min kɛ ka jiginni kɛ min kan ka k'a den na o a kan ka taa ni fura min ye so e kan k'a bɛɛ sɛbɛn ka d'a ma ayi a ma ban u bɛ tila tuguni ka jiginni wari fɛnɛ tuguni ko jiginni wari de ye nin ye k'o fura tɛ AMO la u bɛ tila ka jiginni wari fɛnɛ minɛ e la tuguni e b'o fɛnɛ sara n'e y'o sara n'i bɛ bɔ e bɛ tila tuguni ka taa AMO fiche ka taa sortie sara da la tuguni pour que e ka se ka wolo sɛbɛn ni seginni ka nɔgɔya e ma ne badenw o de ye AMO muruti dɔ bɛ AMO mɔgɔw la dɔ belebele de bɛ dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ la
o ye dɔ ye an bɛ dɔ ka fura ta k'o sɛbɛn dɔ ta place la ne dɔgɔnin bɛ amo la ne yɛrɛ tɛ amo la n bɛna n'o ka amo carte ye n bɛ nin ka fura bɛɛ sɛbɛn est-ce que o bɛ bɛn sariya kɔnɔ ça c'est la corruption o de y'a to ne y'a fɔ depuis kuma in daminɛ na en tant que an ma yurugu kɛlɛ foyi tɛ ɲɛ an ka Maliba in kɔnɔ sanfɛ fo duguma jiginni wari cayara cogo cogo dɔgɔtɔrɔsoba la sortie da la a tɛ tɛmɛ damadama kan a tɛ tɛmɛ a cayara cogo cogo a tɛ tɛmɛ 4000 kan a tɛ tɛmɛ a kan u ye fura sɛbɛn ka d'i ma i taara san i taara bɔli wari sara da la ne tun bɛ dɔgɔtɔrɔsoba min na n'o ye Moti ye Moti bɔli wari 2000 i nana o bɛ fura sɛbɛn ka d'i ma fura tɛ tɛmɛ 1000 1000 ni 200 2000 kan i bɔ kuma sera i bɛ taa wari sara da la i bɛ taa 2000 sara da la o ye jiginni wari bɛɛ ye hali n'a sɔrɔ anw sage-femme ka wari b'o kɔnɔ parce que anw bɛ accouchement minnu kɛ an ka prime b'o fɛnɛ kan n'o b'a kan hali ni CESCOM de don wari ka minɛ da laban in o la wari bɛɛ bɛ kɛ kelen ye n'a minɛna sage-femme ta ye min ye ni dugu jɛra a tɛna d'a ma an ka prime ye min ye prime tɛna compter ka d'i ma n'i y'a mɛn i bɛ perese ka muso lajigin muso nana dɔrɔn he ne bɛna taa so 9h sera parce que 9h y'an ka échange ye sage-femme wɛrɛ bɛna yɛlɛ e bɛna jigin muso ma se dɛ u bɛ sɔrɔmu bunte i la k'i lajigin ko olu ka heure bɛna se wari in kana taa k'u dan n'an m'o bɔ a la densaya tɛ ban basaya tɛ ban